Bon, ko dɔw ye ɲininkali kɛ ko misiriw kɔnɔ ni denkundi bɛ, worotila minnu bɛ, n'u bɛ sunna kɔnɔ, u tɛ sunna kɔnɔ. N b'aw ɲininka, denkundi ma kɛ ciden tile la wa? A ma sɛbɛw ka denw tɔgɔ da wa? Tamaro tun tɛ Madina wa? A b'a ye hadisa kelen jumɛn na ko karisa ni tamaro sawu hakɛ nana denkundi ciden ka misiri la tila la? A bɛ hadisa jumɛn na? Ou bien ni nin kilo hakɛ tamare nana, a ka tamaro hakɛ nana a denkundi, ciden k'u ka tila mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ, a ko Bilali wuli k'a tila. A y'a ye wa? A y'a ye sɛbaw bolo wa? A y'a ye tabinaw bolo wa? A y'a ye tabi tabinaw bolo wa? Ka i sigi yɛrɛ, k'aw sigi yɛrɛ ko a bɛ denkundi, k'a bɛ kutuba kalan, a bɛ hadisa lamɛn misiri yɛrɛ kɔnɔ, ko a bɛ sigi ka kutuba kalan ko denkundi, a bɛ min salafuw bolo? O ma sabati salafuw bolo. Min sabatira ye ciden tuma min, ayiwa, Mariyatu a ka jɔnmuso, a ye Ibrahima sɔrɔ fajiri, ciden nana misiri la, a ko suuro n ka muso jiginna denkɛ, n y'a tɔgɔ da n fa Ibrahima. Lejina dayima ɲininkale ko den tɔgɔ kɔni bɛ se ka fɔ misiri kɔnɔ. A kɛra yɛrɛ nana wa muso jiginna ni nin ye, jama ka duwawu k'i ye. A kɛra saliwelela y'a fɔ, a kɛra alimami y'a fɔ, maana den kɔni tɔgɔ bɛ se ka fɔ misiri kɔnɔ. Muso jiginna ni nin ye, n ye den tɔgɔ da nin ye. O b'a delila ta Ibrahima, ciden ye Ibrahima u jiginni min fɔ misiri kɔnɔ, o delila bɛ ta o la. Mais kutubakala delila t'a la hadisa la, salafuw ka bolo la, salafuw ka taabolo la, ko kutuba tun bɛ kala denkundiw la misiriw kɔnɔ. Delila si tɛ ko manto ni tamarow tun bɛ tila, o delila tɛ. O tɛ diina kɔnɔ, o tɛ sunna kɔnɔ. Ni mɔgɔ min y'o dɔn kɔnɔ yɛrɛ de y'o dɔn kɔnɔ. A y'an ka bila an k'an ka worow tila, hali an t'an ka worow fana ɲimi. Aa, vraiment, ninnu fana ka ko ka gɛlɛn. Ko nin diina a gɛlɛyaren de don. E ma kalan yɛrɛ, aw ko nin de kalanbaga, aw bɛ alimami bila a ɲɛ ko ale de kalanna. N'a ko oro mana, e bɔtɔ b'a fɔ ko e cɛ ni alimami fana ka ko ka gɛlɛn sa. Mun bɛ woro fana la? Woro simple k'o tila. E kalanna ba? E kalanna ba? Ni ale ale alimami ye woro tila, a ma delila t'a bolo kuranna, delila t'a bolo hadisa, ɲininkali b'a ɲɛ lahara, ɲininkali b'a ɲɛ lahara. Parce que har en kala qadar yode ho wala yahillu lahu an yaf'ala fila hatta ya'lama hukm Allah fi. Lagadan tigi yɛrɛ ye nin kankari daw ye wa? A ko diina la, a kana jɔ fɛn na dɛ, i kana foyi de kɛ nin diina la foyi i ka Ala ka kiiri don o la fɔlɔ dɛ. Delila bɛ nin na kuranna, delila bɛ nin na hadisa ba? Delila bɛ min na kuranna, i k'a kɛ. Delila tɛ min tɛ ne kuranna ni hadisa, a to yen. Donc worotila minnu bɛ misiri kɔnɔ ko denkundi, lesiri t'a la, a tɛ diina kɔnɔ. Awa, hari awa furusiriw, woro minnu bɛna, tamaro minnu mara k'a k'u tila, o tɛ diina kɔnɔ. Ciden ɲɛ furu siri, o tamaro tun bɛ Madina. O ciden ɲɛ furu siri Madina, sɛbaw ye furu siri, o taabinu ye furu siriw kɛ, o taabi taabinu ye furu siriw kɛ. Tamarow tun tɛ yan. A b'a ye taabina jumɛn ka taabolo la? A b'a ye sarafu jumɛn ka taabolo la? A b'a ye sɛba jumɛn ka taabolo la k'u u ka furu siriw k'u tun bɛ woro tila mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ? A bɛ yen wa? A tɛ. Delila tɛ ninnu na diina kɔnɔ. Fɛn o fɛn fana, hadamaden, n'i ko i b'o kɛ ni diina tɔgɔ ye, jaabu labɛn lahara dɛ. Ni Ala y'i ɲininka, jaabu labɛn ye dɛ. Donc ninnu tɛ diina kɔnɔ, mɔgɔw do y'u de diina kɔnɔ. Tuma ni lajina dayima libo silimɛ o liftayi, jamakulu min sigilen bɛ ɲininkali jaabi la Saudiya, u ye nin las'u ma. I y'a dɔn, ɛwa ɛwa den ɛwa fɛnw na, furusiriw la, dɔw bɛ kɔgɔw yɛrɛ de tila sisan. Fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ fɛn tila, woro tila. Sisan caman bɛ kɔgɔ de tila, a laban sukaro de tila, a laban yɛrɛ dumuni na tila, a laban yɛrɛ misiw na tila, a laban yɛrɛ baw na tila. Bidiya dan b'a la, a kana damina de dɔrɔn. Bidiya kana damina, dan t'a la. O u y'u ɲininka kɔgɔ tila min filɛ nin ko nin tɛ sariya kɔnɔ, k'a fɔ furu sirila ka kɔgɔ tila ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ tamarow ni bɔnbɔw ka tila ni ɲɔgɔn cɛ, yiridenw ka tila ɲɔgɔn ko lesiri t'a la diina la. Aa, u bɛ mun fɔ? Aa, ko fɛn tɛ ninnu na sa. Ninnu ye ka furu bangera ka jɛnsɛn kabila n'a dɔn ka furu sirila. E de bɛ furu bangeli yira Ala la, e de bɛ furu bangeli yira la ciden la. Wolima kɛra mun kama? U ko wolima kɛra mun kama? N ko wolima kɛra de i ka wolima in de faga ka mɔgɔw wele u k'a don pour u n'a dɔn ko i furula. Silamɛya sariya bɛ ɲinana quoi. Silamɛya sariya ye wolima de kɛ, o de bɛ furu jɛnsɛn ka furu bange, wolima de b'o kɛ. Ayiwa, ani silamɛya sariya ye ordre di musow ma, musow dama ka jɛnbɛ jɛnbɛ fɔ. Pour ka furu bange, muso dama ka kɛ yɔrɔ la ka jɛnbe fɔ ka mankan bɔ, furu ka bange. N ko furu bangeli kosɔrɔ, silamɛya sariya ko a ka kɛ seere fila ɲana ou bien a ka kɛ jama ɲana. Aw de bɛ bila sariya. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Muminu, a kana bila Ala ɲɛ, a kana bila ciden ɲɛ dɛ. Ala n'a ka ciden ye min dila cogo min, a y'a dila k'a to o cogo la. Aw ka hakili si tɛ aw la min bɛ se ka tɛmɛ kuranna kan, hakili si tɛ aw la ka tɛmɛ ciden ka hadisaw kan. A bɛ fɛn o fɛn bɛ don diinɛ la, a bɛ tiɲɛ la, si tɛ ɲali ye, a bɛ tiɲɛli. Donc silamɛya sariya min da yɔrɔ min, an ka da o yɔrɔ la. Donc denkundi la, misiriw la, silamɛya sariya la, worotila tɛ yen. Furusiriw misiriw la, silamɛya sariya la, tamaro tila tɛ, worotila tɛ. An bɛ min fɔ o ye nin de.